Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Ibadallah salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambaden TV shirfila la jabawa mi awfo ka awwali yuman donc adil Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi ko chayane na ukilingile na bela jelenka wajulu kene kanu maga mawla donia ka fo anga bi wajulu kene kono ambe Mali Bamako Same Koko ala yu garsiga misri kura dola min kormo karli bara bela jelenkera ka be samba fla ani mugan juin kalo jumal labama an flani o kene de kan ye wele bla islam bela jelema islamaw ye wele jabi anga dine nyama o fogata se anga politiki nyama ma ucha mantume kene kono kene tun demaya lendo kusebe bara nunu damine na ne foli ani wali nyuma don ye manamina almami dona misri kono ninga sigiro soro la ninga juma wele anga je ka misri wele laje ka soro ka kutuba sharia ɲɔgɔn fɛ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الدنيا دار من لا دار الله ولها يجمع من لا عقل الله دار فناء وقرور ومصائبها تنسي كل السرور عزيزها الذليل وكثيرها قليل وحيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلى أحمق أعمى البصيرة والدار الآخرة هي المرجع والمعاب وتقوى الله خير ذات وأكثر الثواب واتركوا لغفلة فما بعد الحياة إلى الممات وما بعد الوجدان إلى الفوات
وما بعد الكسور إلى سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عباد الله إن الفرح بالدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور وتعمير الدار الباقية أولى من تعمير الفانية من تعمير الدار الفانية فبادروا لأعمال صالحات فما عند الله خير وأبقى واللهو الدنيا أشر وأشقى فطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بالظلام للعبيد اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم ردد عنا ذيغ أهل الذيغ وفساد أهل الفساد اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لنا ولكم إننا بكتبالا وديك أهل جيل الله رلا نامي بارو بارك أنغاك على كما نبي بارو بارك أنغاك أندارو ينيني كما أو كبارو إننا كتباينا أمبي تغاني الله تعالى في الله تعالى كان كيسي كبا شيطاني تورما شيطاني مني على يا يورجيا أكهرا ولا mana alaw tala kan kisi ka bo shaytani toroma ala yake gongor la kiru fe ko fe ka kuma damna ni ala bato way ala di ba damina aba laba mo ma damina ci cugo yaw ma mo yira la cugo mina abi laban cugo mina ma to nyefaye amasara mana kula wanabi na minke ata sara mana o fono kelila a hera la wod ma jugmana wa alaw taala je hena ba masai lahara hena min karakar lendo aka jomba wiye o alaw taala yo hena tigi fene ni mami ya atu bila ka sininye sigi ibi o hena fla iba be soro mana ambi alaw taala tanu aleni tanuka kan lahala bela jelila ani tanuka kan je yoro bela ani tanuka kan yoro bela jelina wati be kono ani tanuka kan danfen kilinkele benne hunka min ya don adaba mai mana ambi salatu amoke alakraka sallallahu alaihi wasallam alakram mi anga nyemodu alakram mi alakra dayela like baye fenna min dasugoraka ko alen nalinye sabi kiratun o datugura folo sani alaikum gana isata tali ko fe foy kunde man alen nana dayela tuguni wale be dayela ale ya labanye fentina ale ko fe ko yikirayi ale ya dan fene na mantina kirawara tinabli mana o ala kirab sallallahu alaihi wasallam mana ale kara dafa baye chugumina akara dine de membaye ay de menike ala ka tiena ni tien no aka dine wala kire kire mau kanambaye kata sira masira tigami no kilinindo
ala k'an bɛɛ lajɛlen bila o sira ɲuman kan alakira n'a a somaw a n'a a dunkew a n'a ka sahabaw an bɛ salatu kɛ alakira kan alakira yɛrɛ ka bonya hakɛ la ala bara ani alakira yɛrɛ ka valeur min ani daraja min b'a la Alahu Taala bara an bɛ sɔli kɛ ala kan alakira kan n'o damayira ye mana kɔfɛ ya aw maaw an kelen kelen bɛɛ lajɛlen de ko don an k'a dɔn diɲɛ min filɛ nin ye ni maa hakili la k'i ka du de don mana du t'i bolo du bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn o tɛ taa suma maa fɛ a da tɛ ɲininka maa fɛ i bɛ taa da ye wa dɔ wɛrɛ bɛ taa don i kan i se t'o la o bɛ kɛ mana a bɛɛ bɛ da ɲan kan ye de mana o so ye o de ka ɲi ka jɔ o kumana ne ka di ɲɛna du b'i bolo o ye kaburu o y'i ka du fɔlɔ ye mana diɲɛ bannen kɔfɛ frontière la sani ka don lahara ko la mana maa ka kafo yɔrɔ ye diɲɛ ye nafolo la k'a fara ɲan kan ka ɲinɛ a daba ma kɔ min y'a d'a ma ka diɲɛ ka o jɔ n'a ye ka ɲinɛ a ka lahara jɔli kɔ a la hakili tɛ o tigilamaa fana fɛ n'i bi soba mun jɔ so in jɔlen kɔfɛ e k'a lajɛ i bi so in dilan cogoya min na i bi kilimuw k'a kɔnɔna na i bi ventilateurs k'a la ka salon ni barokɛyɔrɔw ni nbɛnja yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dilan so in kɔnɔna na e bɛ ka so jɔ si min na n'i y'a sɔrɔ i bɛ san 40 e yɛrɛ b'a dɔn so in jɔlen kɔfɛ i tɛ 40 wɛrɛ kɛ a kɔnɔ bilen wa n'i ye 40 sɔrɔ o kɔnɔ o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ka damu n'i ka nbɛnja fɛn fɛn ka di e ye a bɛɛ taara i tɛ se k'i janɲɛ fɛn dun bilen i tɛ se k'i janɲɛ fɛn kɛ bilen kɛnɛyaw olu bɛɛ nagasira a tɔ bɛɛ bɛ kɛ bana ye ka taa laban saya o so kelen kɔnɔna na o kuma na n'i ye miliyɔnɛrikaw don o so kelen kɔnɔ san 40 kama i bɛ taa san miliyɔn joli de kɛ lahara i k'a dɔn i ka ɲi ka i ye min jɔ so la de i ka ɲi k'o ɲɔ 1000 de don i ka lahara in na i bɛ hakɛ min kɛ ye i b'o de dɔn ye i bɛ yan ta dɔn i tɛ yen ta da dɔn mana wa i bɛ ta ka bɔ a kɔ o du kelen in maa wɛrɛ bɛ na sigi a kɔrɔ a kuma na k'a kɛ k'i tɔgɔ bɔ a la pewu hali dɔw yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ i delila ka na dugukolo sanfɛ mana o la mana ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka i janbɔ i ka lahara la o kuma na hakili to o tigilamaa fɛ o kɔfɛ tuguni diɲɛ du de don a bɛ ban du de don a bɛ ban e min filɛ dutigiya la bi don dɔ kɛra e tun ye du bɛɛ dɔgɔnin de ye bɛɛ lajɛlen b'i makari minɛ ka hinɛ i la mana ni min ye fɛn sɔrɔ a b'i sɔn e labanna de ka bɛɛ makari minɛ ka jɔ ni denbaya balo ye k'a fɛn bɛɛ kɛ e jɔra n'a bɛɛ ye i k'a dɔn olu tun bɛ jɔda min na ni olu bɔra ye e nana jɔ ye i k'a dɔn e yɛrɛ fana bɛ taa e bɛ o jɔda min na i bɛ taa dɔ fana min i kɔfɛ mana an ka ko a bɛ falen falen ɲana o cogo kelen la mana yɛrɛ du de don an bɛ ɲa malasa ka yɛrɛ nɛgɛ i bɛ place ni min na mana a bɛ bɔ yen o kɔfɛ tuguni diɲɛ ye a n'a ja o ja ni masiba dɔɔni n'a ye adamaden sɔrɔ mana bana fitinin ka ye adamaden sɔrɔ i bɛ ɲinɛ i ye hɛrɛ o hɛrɛ kɛ i bɛ ɲinɛ a bɛɛ lajɛlen kɔ i bɛ se ka san ta san daminɛ na mana i tɛ bana nka i hakili t'a ye ka ɲi ka ala fo k'a barikada nka dɔgɔkun kelen walima tile kelen walima ɛri damadɔ ni Alahu Taala ye bana bila i la i bɛna ye de e ka diɲɛ kɔnɔ a bɛ n'a fɔ i ma deli ka hɛrɛ nɛnɛ mana i bɛ ɲinɛ a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔ o bana kelen kɔ bana qualité bɛɛ n'a y'i sɔrɔ mana o kɔfɛ tuguni diɲɛ kɔnɔ a maaba o maaba a bɛ laban maaniya de la i dalen i se k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye ni maa ma ɲɛ i ma k'i bɔ i ka so walima ka bɔ i ka mariku la walima ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la walima i sara yɔrɔ min na ka bɔ yen ka t'i da i dayɔrɔ laban na i bɛ tiɲɛ bɛɛ ɲɛna ye mana e kɛra maani ye diɲɛ daba misɛnmaninw a bɛɛ lajɛlen bɛ taama ka don i tulo ni nun kɔnɔ mana e adamaden i ka bonya bɛ min i ka adamaden i ka bonya bɛɛ bɛ i k'i daba ma dɔn mana o la i bɛ sɔrɔ caman fɛn fɛn la adamaden la ni sɔrɔ bɛɛ bɛ ban n'i ye nafoloba fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ a bɛɛ nɔfɛ k'i nɔbɔ a dɔrɔmɛ kelen pe a ye fɛn fɛn dun i bɛ taa nɔbɔ a kelen kelen bɛɛ nɔfɛ mana kɔfɛ tuguni a ka ɲɛnamaya fana adamaden ka baloli a ka ɲɛnamaya a bɛ ban mana a bɛ taa laban saya de la kɔsɔ u ye kodɔnna dɔ ɲininka k'a fɔ ko ni maa min bɛ diɲɛ ɲini i b'a a fɔ k'a bɛ yɔrɔ jumɛn i b'a yira maaw na min o mana a y'a yira a tɛmɛtɔ ɲɛgɛn na ko n'i bɛ fɛ ka diɲɛ yira maa na ko a fɔ kabini nin min filɛ nin ye ni nin diɲɛ ye ɲɛgɛn de ye adamaden ka diɲɛ ye n'i b'a dɔn n'i ye nbɛnja sɔrɔ i ni furumuso cɛ o bɛ taa saniya ɲɛgɛn de kɔnɔ n'i ye dumuni duman de dun o bɛ taa lafiya i b'o sɔrɔ i farikolo la n'i donna ɲɛgɛn de kɔnɔ n'i ye fɛn duman min
a bɛɛ bɛ taa kunjɛ ɲɛgɛn de kɔnɔ wa ni donna ye o kasa ka gu ye cogo min na dɛ wa i ka diɲɛ de ye nin ye o diɲɛ man di diɲɛ kɔnɔfɛn man di a mana se yɔrɔ o yɔrɔ hali ni saya t'a la adamaden yɛrɛ b'a saya nata n'i sera hakɛ dɔ la n'i ma nata maa n'a nata i den na walima i soma na yasa i bɛ lafiya i ye tɔɔrɔ min sɔrɔ mana diɲɛ in kɔni m'an bolo o cogo kelen la ten o kɔfɛ tuguni an k'a dɔn dɔrɔn mana maa min mana a hɛrɛ o hɛrɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ban wa maa ti jigin ka taa diɲɛ ma k'i bɛɛ d'a ma fo n'a kɛra maa min nalunen don i ɲɛ fiyɛnen don ka bɔ i ka yeta ma ani ka sini i b'o sɔrɔ cogo min na o kɔfɛ tuguni an k'a dɔn k'a fɔ lahara dun in o de y'an bɛɛ seginyɔrɔ ye kira ma se ka boli k'o dan namɛ ma se ka boli k'o dan mana maa min ye ala ka waliw ye o ma se ka o dan a bɛɛ bɛ laban saya kelen nin bɛɛ bolo mana an bɛɛ bɛ laban o cogo kelen la wa an bɛɛ bɛ se ka taa Alahu Taala ma wala wa ala ye siran ɲɛ n'an bɛ sira fana ta an ka siran ala ɲɛ yan n'i siranna Alahu Taala ɲɛ hali n'i dara dugukolo kɔrɔ dumu bɛ siran ka don e la madama i ye ala ka gasiw sɛgɛ dumu t'i sɔn sabu danfɛn don dugukolo t'i sɔn danfɛn don nka ne ma ala ka hakɛ si kɔlɔsi min mana sɔrɔ a bɛ minɛ min mana sɔrɔ a bɛ dun min ka di ye a bɛ kɛ walahi n'i ɲinɛ n'i ka kɛtaw kɔ ala tɛ ɲinɛ a kɔ ala tɛ ɲinɛ a kɔ mana a kɔntorali bɛ taa kɛ ala ye don dɔ i m'a ye hali Alahu Taala ni adamaden ye ala kuta i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na tuma dɔw la i ka maamisɛnya kɔnɔna na hali n'i tuubira de k'i kɛ waliju ye k'i kɛ maa ɲumanba de i y'a kɛ mun ɲɛna olu b'a fɔ de ko karisa kɔni a ka denmisɛnnin a ye nin bɛɛ bɛ kɛ anw ma o fɔli dabila k'i kɛra maa ɲuman ye an ma fɔli dabila k'i tuubira mana jɛni b'a ban ala ba min n'i y'a k'o la n'i tuubira o ma sinɔn adamaden t'o to yen o mana wa n'i hakili bɔ i ka kɛtaw kɔ ka ɲinɛ ni ala cɛ kɔ o mana i b'i perdi ya rabi ala kana an perdi mana kɔfɛ tuguni an k'a dɔn nin ɲɛnamaya in an kumana an ka an ɲinɛ an yɔrɔ jan an ɲinɛ na an ka ɲinɛ to yen wa foyi tɛ ɲɛnamaya in kɔfɛ fo n'a kɛra saya ye wa foyi tɛ ɲa sɔrɔ kɔfɛ a bɛ ban de fo bɛɛ adamaden n'i sɔrɔla i bɛ ban n'i ye fɛn sɔrɔ o bɛ ban o kɔfɛ tuguni an k'a dɔn sagasɔbɔw jɔlen kɔfɛ mana kaburu kɔ dadi de bɛ yen kaburu kɔnɔ sigili de bɛ yen n'an ye ɲuman kɛ an b'a kɛ an yɛrɛbakun de ye n'an ye juguman kɛ an b'a kɛ an yɛrɛbakun de la mana ala de ye masa ɲɛnama ye masi tɛ yen fo n'a kɛra ala ye an ka Alahu Taala bato k'an ka diinɛ k'a kalase Alahu Taala ye ka segin ka Alahu Taala tanu ka salatu k'a ka kira ba kan ka fɔ ni maa min hakili la n'i ye diɲɛ sɔrɔ walima i y'a hɛrɛ sɔrɔ i ye siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ k'a fɔ ko o de ye nisɔndiya ye e bolo k'o ye nisɔndiya kɔdan ye i k'a dɔn k'o tɛ nisɔndiya ye nisɔndiya ye min ye maa min ye kumana lahara nisɔndiya kɛ ka taa sɔrɔ i ka baaraw pesera e gayina o de ye nisɔndiya ye nin ɲɛnama ta kɔnɔna na i nisɔndiyara cogo o cogo mana ko dɔ bɛna duuru i bolo min ye nisɔngoya ye saya la walima bana gɛlɛn walima jigitigɛ ko a bɛna duuru nka n'i gayina lahara don foyi tɛ yen mana k'a fɔ k'o bɛna i ka nisɔndiya in k'a ɲɛ duuru i bolo ka nisɔndiya ni lahara de ye o de ye nisɔndiya yɛrɛ ye wa an ka du jɔ du min bɛ yen n'a bɛ kɛ badabada ye an bɛ taa yɔrɔ min na o de ye lahara du ye o de ka kan ka tɛmɛ an ka du min bɛ ban n'a bɛ ci mana an ka o jɔ mana an ka teliya baara ɲumanw kɛli la min ye baara ɲumanw ye mana ni baara ɲumanw ye ni misiri jɔ ɲɔgɔnna dɔw ye maa o maa ye ni bilaki bɔ nin kama k'i jɔ n'a nafolo ni fɛnw ye maa dama maaw bɛ ka seli ni misiri in kɔnɔ yan e bɛ baraji dɔ sɔrɔ wa ni jɔbaa y'a jɔ fɛnɛ ni a fana a b'a ka baraji dafalen sɔrɔ jumɛn na e min ma fɛn bɔ n'e kɔni bɛ se ka taama i farikolo de i ka kɛnɛ e yɛrɛ kana misiri la tuma bɛɛ a kana a dɔn k'a fɔ misiri de jɔra aw ye a ma jɔ ten k'a bila ten mana ni fatu kɛra a kana yan walima ni n ka denkuni sera min na yan walima ni furusiri sera min na yan la misiri jɔra de kan k'a bato o ye ala ka so de ye o ye ala ka so de ye wa misiri o misiri a jɔra dugukolo kan an y'a ye sɛbɛnnifɛnw na ala kɛlen ka yamaruya kɛ nabila ibrahima n'a ka alikaba jɔ tumana min na alikaba bɔgɔ mɔrɔsɔ mun tora a y'o di nabila ibrahima ma k'a k'a fili ka taa diɲɛ fɛ n'a bɔgɔ kelen kelen bɛ dara yɔrɔ o yɔrɔ ni ala b'o kɛ misiri ye sani diɲɛ ka wuli mana a jɔra an ye mana n'i tɛ alikaba sɔrɔ i bɛ yan mana a fana laseli dɔ bɛ i ka dugukolo in kan yan o de y'a to misiri jɔra yan mana o lasa an k'a dɔn diɲɛ tulonkɛ mana k'an yɛrɛ diɲɛ sogolali o tɔɔrɔ ka bon an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o ye kunangoya an kelen kelen bɛɛ ye arijinɛ tuuba bɛ maa ye maa min y'a yɛrɛ sogola n'a ka lebu ye maa o maa bɛ lebu bɛɛ la ni maa min ta min dɔn i yɛrɛ kelen ye min kɛ i b'o dɔn mana n'i ye min ta dɔn dɔ fana bɛ e ta dɔn dɔ fana bɛ e ta dɔn mana i ka i yɛrɛ sogola n'i ta ye i ka maa wɛrɛ lebu i k'o fɔli i k'olu to yen i ka kasi i ka jurumu kan o mana i ka setani i ka wasi gɛn ka bɔ i la
kumana ma min be ni ibara ma ki ibara kun ibaki yira kun ye ni ibara juguma ka dun abiki yira ka kun fono na de mani bu nyanga ta fono so ala ti jo si tonyo ni ma ma minale ala bolo ini minale kaka ina fo jien ni ye jien ma do ye jien fama o bolo kata nayi ay ko do de ke sunu be ka teme mo ko chama na munu be ku laje o mokmo fe mana mun be kata mo no fo mokmo fe emi minana ye ko do de ke wol mi yafo mani bi mlawre la wa ala ti ma sitonyo ni minana alkema do doro mana ire abi nona mana wala sisa ala ama nyini ala taala fe e ka dine ka demi ala ki ka dine demi ala ki ka dine demi ala ki ka dine demi ama nyini ala taala fe e ka anga dukun ke duguro nyuma kamana ngani togu mi me anna ya rabbi ka wuli ka bwana hagil sigi ka dama e ka lafiya di jamana ma e ka lafiya di jamana kono diuma ama nyini ala taala fe e ka dugu ke dugu ma falinye ni liminani dananyaye ala iko di anga jamana mo ani islam jamana kilingel bela jili fukata si alkema doma ala mami ye ma jigani kelaw ye wal ma chen kelaw ye iko lu gen iko lu jegen okumana ka bo awma chen kelaw iko lu gen mana ka bo aw fonon chela alaika ma nya ma kala min nyali ni islam be ka nyali bala alaika ma halaki ma min be naga halakili mu'minin mo billahi fi surala senabe ala taala ala min ye danfe bonyatigi ka bo femma ay be min fo ala taala la mangtu jugumu fo ala la no denyaw ye kisi be ala ka kiraw kan tanobe ala taala ye mana mi dafe bela jere daba maye amangina ala fe ala ka yafam bela jere ma kanga ala kusuma ala na kusuma ala ka yafama ala ami min tugula sana anga do seri kon nana mamu nana karam wala kawla fe be jinim sirani benate men sirade du mati sika bunya ika sugo faale koro odi ya to anjora ya ka kutuba kala ama nyini same ka u fe naye misri na ya jo almami de babulu akana nyina almami ko akana nyina almami ko wa aw naw ya bonya na tara yororo abi bonya di nga etta do ko ni ikal mami ika bonya tinye sama ma hita bonya nan mami karam mal nan gulo yoromina o chemai de mana ako chemai ona arabu yara ku ka makana ku ka bo yoro la yoro mimbe ma babike mani yoromina ko te mas yoro mana baji ya ka jandala mimbi sika min kaye itaka almami baki yere mana kanga la ko sumala ka ya fama kumu ila sala falhamdulillah rabbil alamin ne kutuba nogailen ko fe unana juma arakan flaseli anga alman ba ko fe alhaj Sheikh Umar Tarawele ka bo ngomi rambugu o salamu blalen ko fe ikadonga fo angerala anga dine nyamaula ni soja membu la uye o la se fogata se same ni misir kura era min jora min kera a almami anaka naibu je ko baraw sheria alhamdulillah ambe ala fo ka wala nyumando ala mi ni hera kene do ira ana asa misiri be dale yoro o ye hera sigiro o hera kene ala mi o ira na me ala fo ka wala nyumando ambe na ba bela jene fona fo ka be wala nyumando anga ministry so mi medina kuna ni bato kuna ame foli ke o tokola ka ladilika mi mambolo ko lase misiri ala ka sode akaka anga jamana yi dina jamana di adone no islamia yi kabini bite misiri u jora anga jamana kono wati la tarikhula mali tarikhula kasoro misiri te dinya fanchamana tumado ni ya fo mawye ko dina sera farafina kasoro amase madina be mkodo kabakoya o farafina do e mali basa kira folola ka islameu blagata farafina de yanu kata madina don ni ya fo o yeta tarikhu kuma de mado ta famu me fe ka mun fo anga dugu dina dugu kabini bite alhamdulillah ma be doni ni fambe nga matina on kala dina la ala yo dama donc ame mi ni be fe o ala o dina minda ma ngom ne nambulo fly anga chasri anga doro me na anga fla anga faranyon ka anga misiru jo anga kalanso jo anti dina kala mo ye ama kala nyere de sigidala ni mawye nyogon faranyon ka ko doro me bo aka chala ame min do anga soula nan faranyon ka ame so nyuma jo alai kasra amambulo jam ko shi akila ho conseil président ya fo mekuma ho conseil fana togola ho conseil président ale frodama Sherif Ousmane Madana Haidara be ni wele de place la mema kanga wasadu anyere la anga drome nanga fla amandogo
donc misiri ni an y'an jija a jɔli tɛ kogo ni siman ni cɛncɛn dɔrɔn ye ka na misiri sali kɛ ka matarafa o fana ye a baara belebele dɔ ye a jɔlen kɔfɛ ka misiri entretien kɛ a kuran n'a ji a ɲɛgɛnw k'u ladon ka ɲa o fana ye misiri baara dɔ ye kira alayhi salatu wasalam a delila k'a ka sahabaw jalaki barisa silamɛmuso dɔ fatura madina u taara su don ka sɔrɔ u ma fɛn fɔ kira ye kira ye jalakili kɛ ko mun n'a kɛra u k'a bɛnna ni tile waati ye an tun tɛ fɛ k'i degun a ko nin tigilama maa min fatura ni muso in man ka don ne kira kɔfɛ a ye taa ka taa kaburu yira n na n bɛ seli a kan kira ni sahabaw taara ka taa seli musokɔrɔba in kaburu kan nka i b'a dɔn musokɔrɔba in ka baara tun ye min ye ale tun bɛ misiri sanuya de misiri ɲɛgɛnw ale tun b'o de sanuya ko ala ka jɔnw kana misiri la k'a sɔrɔ a sanuya don kira ye jalakili kɛ barisa o ye jɔyɔrɔ belebeleba de ye donc an kana jɔ baara la misiri la an k'an cɛsiri an ka misiriw kɛ ala ka so ye sanga ni waati an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye jamana bɛ lahalaya min na kabini san caman an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka diinɛ ye ka dugawu kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ bana jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ fitina minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ musiba minnu bɛ yen ala k'a ta ka bɔ diɲɛ kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye dugu kelen de ye bi i mana taa diɲɛ fan o fan bi i b'i balima dɔ sɔrɔ yen donc ni gɛlɛya b'i kan a bɛ dugu wɛrɛ kan ni gɛlɛya bɛ dugu wɛrɛ kan o kɔrɔ k'a b'i kan parce que an balima bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na hali silamɛya yɛrɛ y'an bɛɛ kɛ balima ye sango maliyɛn yɛrɛ ye taamakɛla de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kisi fitina ni musiba ma an ka jamana ala k'a taa ɲɛfɛ ala k'an ka jamana yiriwa aw yɛrɛ fana an bɛ dugawu k'aw ye aw ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiri la baara nɔgɔman tɛ baara ɲɛ an yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔn a la an bɛ dugawu k'aw ye a kɛko ɲuman ala k'a nɔgɔya sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o nɔgɔya nin baara in n bɛ deli k'a fɔ silamɛw man kan ka u sigi ka silamɛw ka baarakɛminɛn dɔ ye k'a fɔ ko seli dɔ b'u ye ka o baarakɛlaw dɛmɛ wala k'o baara yɔrɔ dɛmɛ k'a sɔrɔ u m'a kɛ n'ala sɔnna ne b'a dɔn télévision in tɛna wuli ka se maa si ma ko n dɛmɛ o tɛ kɛ nka ni maa y'a bɔ i yɛrɛ la k'a fɔ n nana dɛmɛ k'aw ye o i ka kan k'o kɛ o y'i kan wajibi ye an k'an hakili to baara in na an k'an hakili to baara in kɛbagaw la ala ka si ni kɛnɛya di ala k'aw bolo mɛn a la ala ka labanko ɲuman d'an ma bijahi sayyidil wujud shukran ani baraji an bɛ ala tanu ka ala barikada an nisɔnjalen don bi kosɛbɛ an farifoninen don sabula ala ye hɛrɛ min ka an ye ne ka madrasa bɛ yan nɔ misiri tingɔn nɔ a la ala y'an dɛmɛ misiri ni a banna an b'o dayɛlɛli kɛnɛ de kan o ye hɛrɛ ye hɛrɛ min n'a tando tɛ se ka s'a dan na o tuma ala tandoni kɔfɛ k'a barikada an bɛ ala waliɲuman dɔn maa o maa ka dɔrɔmɛ donna misiri na ala ka hɛrɛ ka an n'a bɛɛ lajɛlen ye ala k'a kɛ sababu ye ka aradinɛ nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ tasuma ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ jama wele misiri jɔli ye fɛn fila ye maa dɔ bɛ a bɛ se ka nafolo bɔ kun ka misiri jɔ i bɛ taa sɔrɔ hali o tɛ k'i maa yɛrɛ wala i bɛ taa sɔrɔ k'i maa don mɛ misiri fan jɔlen kɔfɛ k'a jɔ ni silamɛw ka bɔli ye ka na seli misiri la o ye koba ye an bɛ wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o kana misiri la sabula alakira b'a fɔ an hadisa sɔhalen na sallallahu alaihi wasallam maa min selila ka so o bɛ baraji min sɔrɔ ni maa min selila misiri la i bɛ ɲɔgɔnna 27 de sɔrɔ o kuma o b'a yira k'a fɔ misiri la seli o de ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ kelenna seli kan ba maa min bɛ seli ka so i kelenna fana i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ sitana b'i kɛrɛfɛ n'i ko Alahu akbar hakili bɛ taa yɔrɔ bɛɛ i ka kabila ka i ka baada ka sa mɛ ne nana misiri la bato sabatilen don a minɛlen don o kama an bɛ samɛ ka bɛɛ lajɛlen wele k'a ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛsin ala ka so nin ma ka so nin jɔ alimamu minnu b'a kɔn ani ka fara a ka nayibuw kan an baarakɛɲɔgɔnw don an kanubaw don an dɔgɔninw don an bonya b'o yɔrɔ an b'o fo k'o barikada k'o waliman dɔn o ye bonya min d'an ka koɲɛ na a kɛra ala ɲɛnɛ ala ka bɛɛ lajɛlen sara n'o bɔra an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ ye Seydi Sirifson nana ni hɛdɛra ne ye terrain sɔrɔ kuma min na i b'a kalama karamɔgɔ nana yan karamɔgɔ taara ne fɛ yen ka sigi ne fɛ yen ka dugawu kɛ n ye ka tila ka mobili ta ni yɔrɔ filɛli kama ka n'a lajɛ ka dugawu kɛ yan ka segin ka taa o don ni bi tɛ kelen ye dɛ kuma ne ni karamɔgɔ ka diɲɛ nafigiya t'a la a ma daminɛ bi wa ko nin kɛlen bɛ ala kama an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲɛ ma la ka dugawu kɛ aw yɛrɛ ye ala k'a bolo ma aw ka baara la ala ka n'aw sara kira bonya n'a hɔrɔma sɔli ala muhamɛd an ka hɛrɛ foli de b'o bɛɛ y'a kɛ ala de ye
bon an b'a ɲini ala ka bɛɛ de sara a kɛcogo ɲuman na bon an ka laɲini kɔni ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ ka don dan kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a dabɔ kun tɛ foyi kama ye fana kala sababu ɲuman ye ala kɔni y'an garijɛgɛ a ɲɛmɔgɔya la o tɛ n'a fɔ an ka bisa ni mɔgɔ bɛɛ mais ala y'o d'an ma ka da ala yɛrɛ kɛ bonya kosɔn o ye garijɛgɛ la ko de ye to n'o tɛ i bɛ dɔw ɲɛfɛ o kalalen ninnu i bɛ dɔw ɲɛfɛ fana o bɛ kodɔn ni ye mais ni ala y'i bila jama ɲɛfɛ o ye ala ka sɔn de ye ne bɛ ala fo ka barikada ka tila ka minnu fana kɛn bɛ kɛ ne bila o ɲɛfɛ n'o tuguni bɛ n kɔ n bɛ ala fo ka barikada ka tila ka laban ka foli segin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka misiri cɛkɔrɔbaw n'a musokɔrɔba bɛɛ lajɛlen n'a denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen n'a karamɔgɔ bɛɛ u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ko to n ta la ma foyi fɔ n'o ma to a ta la k'a daminɛ misiri jɔli la fo ka n'a bila sisan misiri yɛrɛ jɔba fɔlɔ fo ka n'a bila filanan na a bɛɛ ye n bonya kɔnɔ kɛ n bonya kɔnɔ kɛ n karama kɔnɔ kɛ n jɔyɔrɔ jira n'a kɔnɔ ka tila ka laban kɛ hali misiri wariko alihamudulilayi a caman bɛ tɛmɛ n ka bolo fɛ n'a bɛ taa bolo fɛ a bɛ t'o fɛ a kan kɛ cogo la min na a kɛla o cogoya fana na an ye ala tɔnɔ mɔgɔ si ma fɔ alimami y'an ka wari dun mɔgɔ si ma fɔ alimami y'an ka wari suɲɛ alihamudulilayi rabbil alamin an b'o bɛɛ fo ko barikada ka daminɛ jɔba fɔlɔ fo ka n'a bila min y'a laban an bɛ ala de deli ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ka ala deli ala k'a kɛ silamɛw wafakoya yɔrɔ ye ka ala deli ala k'a kɛ bɛn yɔrɔ ye ka ala deli ala kana kɛ farafarali yɔrɔ ye ka kɛ labanko ɲumanya yɔrɔ ye jɔrɔ ni haminanko min b'an na ala ka bɛɛ nɔgɔya aw fana minnu nana ka na an kan ta n'a bɛ taa kumakan fili an bɛ foli k'aw yɛrɛ ye ka barikada aw sara t'an bolo aw sara bɛ ala de bolo parce que silamɛ weleli ye juru ye ka na weleli jaabi fana o fana ye juru ye an bɛ sirifila bɛɛ fo ka tila k'an karamɔgɔba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye hayidara ye conseil ɲɛmɔgɔ de do bi o ɲɛmɔgɔba de bi donc an bɛ foli k'a ye ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala k'a bɛn an ɲɛfɛ ala ka sababu ɲuman d'an ma an bɛɛ lajɛlen ye juruba kelen de i n'a fɔ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo la wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an bɛ ɲɔgɔn kɔ an bɛ ɲɔgɔn minɛ an bɛ jɛ ka baaraba kelen ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ naba bɛɛ ni ci bɛɛ ni baraji bɛɛ ni ci yɛrɛ kun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala k'an bɛɛ sara jinɛ firdawusi la an bɛ ala de fɔ alhamdulillah summa alhamdulillah an bɛ ala fɔ ka ala barikada masa min ye bi don yira na don camanw tɛmɛna an bɛ ala barikada an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ ala kelen pe de barikada nka ala ko li kulli shay'in sababan fattaba sababan ko sababu bɛ kowra a se ala ye an bɛ wuli fajiri fɛ dɔrɔn an b'a sɔrɔ misiri ala y'a jɔ nka ala t'a kɛ ten a y'a dugukolo de da k'a fɛnsɛn sababu a bɛ bɔ dira k'a jɔ o sababu ɲumanw u ka ca saamɛ cɛ ani muso a bɛ kulunin kɔ o bɛɛ de b'a kɔnɔ an bɔra k'o bɛɛ fɔ misiri kɔnɔ ɔ alhamdulilayi bɛɛ y'i ka dɔrɔmɛ don ara ni kalo sara an bɛ cotiser tuma dɔw la kalo kɛmɛ an b'o mara alhamdulilayi an tɔɔrɔ de la fɔ ka na ni ala ka dɛmɛ ye an balimakɛ dɔ bɛ saamɛ yan n'o ye Alpha Tarawele ala nana sababu bɔ ale dira aw ye misiri ye joli min na tan ni cogoya tan k'a kɛ tan ale de don o kan ka fɔ man la yashkuru nas la yashkurullah maa o maa n'i tɛ maaw barikada i tɛ ala yɛrɛ barikada k'a da mun kan o man kan ka dɔgɔ bɔgɔ man kan ka kɔ ka cogo sira ale de y'a sababu ye aw ye misiri ye position min na a fɛn bɛɛ lajɛlen fo kana se a finition fo kana se tapi minnu fɛnsɛrɛn b'a kɔrɔ Alpha Tarawele ale de sababu o kan ka fɔ donc an bɛ dugawu k'a ye a bɔra minnu na minnu bɔra o la ya rabbi ala ka hɛrɛ kan bɛɛ ye minnu fatura ala ka hinura minnu bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ ya rabbi ala ka n'u simaya diɲɛ nin de ye an bɛ kangari kelen bɛrɛ dɔrɔn de da n'o ye Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ba'da auzubillahi minash shaitanir rajim wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada aw bɛ bɔra ka fɛn caman fɔ k'a ɲini alisilamɛw fɛ k'a fɔ ala ko a ka kuranɛ bayina k'a fɔ an k'a dɔn k'a fɔ misiri o ye ale ala de ta ye wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada nka batoli fɛn wɛrɛ tɛ kɛ misiri kɔnɔ ni ala kelen tɛ koyi e ko ala n'a ka kira ne ko ala n'a ka kira kelen tɛ wala ka alimami ka kuma sinsin fɔ cogora hakili b'a faamu a yɛrɛ y'a ye denmisɛnnin dɔn anw yɛrɛ bɛɛ ka kɔrɔ a ye a y'an yɛrɛw bonya a ye bonya min fɔ n'i ma maa bonya maa t'i bonya o n'i y'a ye a ko saami bɛɛ y'a bonya a fana ye bɛɛ de bonya wa misiri bɛɛ jɔra min ye misiri kɛ ni lahalaya la fajiri fɛ n'an salila o b'a bolo fa wari la k'a don a bolo a b'a bɛɛ kɛ a kɛ cogora fo ka na misiri kɛ ni cogora ta a yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko maa si m'a fɔ ko alimami y'an ka wari suɲɛ i y'a kɛ tan o ye dannaya de ye o
a wajibelen be silamew fana ka anga da ɲɔgɔn na o fana ye silameya la jagoya de anga da ɲɔgɔn na o fana ye silameya kɔnɔ fardi dɔ ye bon donc ni ala ye bi dɔn yira na an bɛ ala fɔ ka ala barika da an bɛ sirifila fɔ k'aw yɛrɛw fɔ ka duwawu kɛ a bɛɛ ye an karamɔgɔba kulubali bɔra k'a fɔ yɛrɛ ko a nana yan ayiwa samɛ yan madarasaso in yɔrɔ ani misiri bɛ gunnen bɛ ɲɔgɔn na a nana yan ka na duwawu kɛ ismail kulubali ye yan madarasaso in na alhamdulilayi madarasaso a jɔra ka bɔ a cɔgɔra o sababu ra alhamdulilayi kow ye sababu de anw yɛrɛ ka misiri a jɔra donc an bɛ se k'a fɔ an fa an n'an kɔrɔkɛ an n'an balimakɛ an n'an karamɔgɔ n'o ye fadilatu sheikh ayiwa Osman Haidara ayiwa alhamdulilayi ka duwawu jaabira an bɛɛ ma ya rabbi ala ma n'a simayara a ka kolew ka fara aw minnu y'a ka garibuw kan ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ka diɲɛlatigɛw nɔgɔya ala ka hɛrɛw k'an ye o bozow tɛ se bamanankan na kosɛbɛ an bɛ dan kuma la ni yɔrɔ la an b'a fɔ rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Alhamdulillah an baden tv shirifila la jaba an bɛ aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la nin tun ye an ye samɛ kɔkɔ ala ye alisilamɛw garisigɛ don misiri kura min na ye a tɔgɔ dara masjidu arafa la n'o ye arafa misiri ye bamanankan jɛlen na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn juin kalo juma laban ma san 2020 na an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala kɛ o yira an na ka misiri in kɛ silamɛw ka kelenya an'u ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ ye yarabi ala k'o k'an ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tenya welila fala ka chideme tenya welila londi sega tiemi fala ka chideme tenya welila londi sega tiemi tenya welila fala ka chideme tenya welila na mara shikolo mawe